أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية العبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، آمين. Tuba Misiriba, an bɛ Ala tanu ka barika da ye, ka nɛɛma kisi ɲini Allah subhanahu wa ta'ala bolo, a k'o ci Ala kira kan, a n'a ka somɔgɔw n'a ka sahabaw bɛɛ. N'o tɛmɛna ka bɔ yen, an b'aw bɛɛ fɔ dante foli min na, k'a ta site mɔgɔ fɔlɔ fo mɔgɔ laban, an b'a bɛɛ fɔ. An bɛ site karamɔgɔw fɔ, question bilabagaw, a jaabibagaw, fiqhu karamɔgɔw, hadisa karamɔgɔw, tawhidu karamɔgɔw, ayiwa, kasira fɔlaw, kuranna kalannaw, an bɛ bɛɛ fɔ dante foli min na. Ala kira bɔnnaw, sirifu ni kɔrɛsiw, an b'o fɔ. Biro kɔnɔna mɔgɔw, an b'aw bɛɛ lajɛlen fɔ. Ni foli banna, an bɛ dugawu ɲini aw bolo. An b'a fɔ Ala ka yafa an ka junubu bɛɛ lajɛlen ma, Ala ka an ka junubu bɛɛ yafa, a kumaba n'a misɛnma. Ala ka limaniya d'an ma, k'an ka limaniyaw dafa, ka gɛrɛjɛgɛw dilan k'u ɲa, ya Rabbi. Gɛlɛya bɛ mɔgɔ o mɔgɔ ka site in sanfɛla la, walima walanda ninnu bɛ dɔnni ka taa site o site sanfɛ, an b'a fɔ Ala k'an bɛɛ lajɛlen ka gɛlɛya wuli k'u falen hɛrɛ la. Ala ka gɛlɛyaw wuli ka sugu diya. Den tɛ minnu bolo, ka den nɔgɔya u ye. Cɛ tɛ muso minnu bolo, ka muso cɛ nɔgɔya u ye. Muso tɛ cɛ minnu bolo, ka muso nɔgɔya u ye. Minnu man kɛnɛ, Ala ka kɛnɛya di an ma. Minnu bɛ dɔnni ɲini na, Ala ka dɔnni barikalen nafalen di an ma, ya Rabbi. Kungo o kungo bɛ fɛn fɛn da la, ya Rabbi, Ala ka bɛɛ lajɛlen nɔgɔya, an taw ani u taw bɛɛ. An bɛ bɛɛ fɔ dante foli min na. N'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ, an bɛna don an ka walanda kɔnɔna na, walanda min ye fannu taamuli bayina zawjain, mun bɛ kuma furuɲɔgɔn fila ni ɲɔgɔn cɛ. An delila k'a fɔ aw ye ka tɛmɛ, an ko furu sinsinnen bɛ fɛn fila kan, o ye kanu ni hinɛ. Ni furuɲɔgɔn fila n'aw ye ɲɔgɔn kanu ka hinɛ ɲɔgɔn na, a ka ca la, ayiwa, a bɛɛ lajɛlen bɛ lafiya ka furu kɔnɔna na. O kanu ni hinɛ, Allah subhanahu wa ta'ala yɛrɛ o garantie ta furu ɲɔgɔn fila ni ɲɔgɔn cɛ, o bɛ yen nɔ. A ko Ala min y'a bila yen, ale t'a bɔ yen dɛ. Furuɲɔgɔn fila yɛrɛ de bɛ kɛ sababu ye k'o lawuli ka bɔ yen nɔ. Ni jumɛn ye? Ɲɔgɔn sagokɛbaliya. Ni jumɛn ye? Ayiwa, kelen kelen b'a dɔn kelen sago ye mun ye, a t'a kɛ. A b'a dɔn mun man d'a ye, a b'o de kɛ. O tuma na, n'i bɛ fɛ kanu ni hinɛ ka to a ka furu kɔnɔna na, a dɔn mun de ka di ne cɛ ye, muso, i k'a la sabati. Mun de man di n cɛ ye, i k'i yɔrɔ majanya o la. O cogo kelen dɔ fana, muso fana kan k'a dɔn, cɛ fana kan k'a dɔn mun de ka di muso ye, k'a la sabati, mun de man d'a ye, k'a la sabati. I y'a faamuya? O tuma, ni baara kɛra tantɔ dɔrɔn, a ka ca la, aw bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya du kɔnɔna la. Maa t'a fɔ khilafu tina, mais ikhtilafu tina kɛ. Aw bɛ se ka ɲɔgɔn fɔnkɔ ɲɔgɔn ayiwa da la ani ko kɛcogo la, mais dusukun na, i b'a sɔrɔ aw bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye kelen pewu de ye. O tuma na, furuɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen k'i janto la. An kana furu kɛ i n'a fɔ, ayiwa, ne ma kɛlɛɲɔgɔn sɔrɔ, n fa ni n baw ye kɛlɛɲɔgɔn ɲini k'a di yan. Ayi, furu kɛ kun t'o ye. Furu bɔra de i ka se ka lafiya. E cɛ kana lama ye lafiya min sɔrɔ, i musotigila ma se k'o sɔrɔ, o kumana furu kun ye jumɛn ye? Parce que furu kɔrɔ de ye dɛmɛbaga. Allah subhanahu wa ta'ala ye juru min don cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ, aw bɔra o sira de fɛ yaasa ka furu nati. O kumana, a y'aw janto o furu in na. O de ye Ala ka bonya ye n'a ye furu in bonya, o de ye Ala ka dɔgɔya ye n'a ye furu in dɔgɔya. O kumana, an bɛ min fɔ aw ye bɛɛ lajɛlen, furuɲɔgɔn fila bɛɛ lajɛlen kan ka i hakili to nin kuma ninnu na. A kan ka ɲɔgɔn minɛ cogo min na, a kan ka ɲɔgɔn lafaamuya cogo min na, yaasa a bɛ se ka den barikalen wolo cogo min na, a bɛ se ka denw nati, den minnu bɛ se ka du jɔ, minnu bɛ se ka dugu jɔ, minnu bɛ se ka jamana jɔ. O se ka ɲɛ abadan ni furu kɛcogo ma ɲa. Ni furu kɛcogo ma ɲa, o se ka ɲɛ abadan. O kumana, an bɛ Ala deli fɛn mun na, Ala ka hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ka diinɛ faamuya cogo ɲuman di an ma. Bi walanda bɛ fɛn min kan, a ko la tuzi zawji, muso kana i cɛ tɔɔrɔ. Parce que sisan walanda in bɛɛ lajɛlen bɛ ka boli musow de kan. Komi an kun bɛ ka kuma cɛw ta kan, o ta nɔgɔyara, sisan an bɛ ka kuma muso fana de fɛ. Muso kan ka kɛ cogo di du kɔnɔna la? Muso kan ka kɛ cogo di yaasa a bɛ se ka den valeur ma nati? Muso kan ka kɛ cogo di yaasa a bɛ se ka cɛ dusu suma? O kumana, kana cɛ tɔɔrɔ, kana cɛ tɔɔrɔ a nin na, kana cɛ tɔɔrɔ a ka nafolo la, kana cɛ tɔɔrɔ a ka denw na, kana cɛ tɔɔrɔ a muso wɛrɛ la, kana cɛ tɔɔrɔ a ka kalandenw na, kana cɛ tɔɔrɔ, ayiwa, hali a ka baganw na, kana cɛ tɔɔrɔ hali i ka comportement na. I kan ka i cɛ bonya, k'a dɔn mun de ka d'a ye, k'o la sabati, k'a dɔn mun de man d'a ye, k'i yɔrɔ ma janya la. Parce que fɛn min ka d'a ye, n'i banna k'o kɛ, i b'a tɔɔrɔ. Parce que fɛn min man d'a ye, n'i y'o de kɛ, i b'a tɔɔrɔ. O kumana, muso kan ka i janto nin yɔrɔ ninnu na yaasa i bɛ se ka nati. denw ye, den minnu bɛ se ka du jɔ, i bɛ na ni denw ye, den minnu bɛ se ka jamana jɔ. O tuma na, bi walanda bɛ o de kan. A ko azawju saliha, ko cɛ ɲuman, muso ko cɛ ɲuman, i ka cɛ ɲuman sɔrɔ, ni'matun min Allah, o ye nɛɛma de ye ka bɔ Ala yɔrɔ la. E m'a dɔn e ye cɛ sɔrɔ, e Ala tanu koyi. A bila i kɔnɔ, muso caman de bɛ yen nɔ, o ma cɛ sɔrɔ, u bɛ Ala deli la su ni tile, Ala k'u gɛrɛjɛgɛ, Ala k'u gɛrɛjɛgɛ, ayiwa, cɛ la. Nka o tuma na, an bɛ min fɔ aw ye, a bɛɛ lajɛlen kan ka a janto o la k'a fɔ ko i kelen ka cɛ ɲuman sɔrɔ, k'o ye Ala ka nɛɛma dɔ de ye, k'o ye Ala ka nɛɛma de ye. Allah subhanahu wa ta'ala ye nɛɛma min kɛ i kan, i y'a faamuya? A bila i kɔnɔ, muso caman de bɛ yen nɔ, o ma cɛ sɔrɔ, u bɛ ka fɛn bɛɛ kɛ yaasa u ka cɛ sɔrɔ. Mɛ e min ye dɔ sɔrɔ, kumana kan'a tɔɔrɔ, i kan k'a nɛgɛn de, i kan ka lafaamuya de, i y'a faamuya? A dɔ bɛ se ka kɛ, i b'a sɔrɔ cɛ dɔ bɛ yen nɔ, u ka faamuya man bon, muso dɔw ka faamuya ka bon u cɛw ta ye. O tuma, ni ko nana o cogoya la, e kan ka i cɛ lafaamuya de. O tuma na, kan'a tɔɔrɔ. Ala ye nɛɛmaba dɔ de k'i ye, nɛɛma min ka ne o ye cɛ ye k'a d'i ma, o ye Ala ka nɛɛmaba de ye. O tuma na, Ala ka nɛɛma, fahafizi alayhi, o tuma na, o tanga dɛ. I hakili to Ala ka tanga in na, i ka hakili to i cɛ fana na. I k'a dɔn ko i cɛ, fahuwa wasilatuka lissaadati fi dunya wal akhirah. Wallahi muso, k'i k'a dɔn ko ni a y'a sɔrɔ ko kunnandiya fɛn b'i bolo diɲɛ ani lahara, i cɛ de don. Ala kira ko alayhi salatu wasalam ko ni a y'a sɔrɔ o tun bɛ musow ɲa, n'a sɔrɔ danfɛn tun bɛ sujudu bi danfɛn ye, o tun na musow ɲama u ka sujudu bi o cɛw ye, komi danfɛn tɛ sujudu bi danfɛn ye. Mɛ o tuma na, bonya dan, i kan ka o de kɛ i cɛ la. O tuma na, i cɛ de y'i ka alijinɛ sira ye, o de y'i ka lahara sira ye. O tuma, i cɛ bonya, kan'a tɔɔrɔ a ka kumakan na, a ka kɛwale la. Ayiwa, komi n y'a fɔ cogo min na ka tɛmɛ, i k'i hakili to la. An bɛ Ala deli, ya rabbi Allah subhanahu wa ta'ala, a ka diina in faamuya cogo ɲuman di an kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, Ala kira ko, nɛɛma ni kisi bɛ a ma, yahziru almar'a fi idha'i zawjiha. Ala kira bɛ ka musow bagabaga, a bɛ ka musow lasiran, a bɛ ka Ala ka sira yira musow la yaasa u kana u cɛw tɔɔrɔ. A ko cogo di kumakan na? A ko la tu'zi imra'atun zawjaha, a ko muso si kana cɛ tɔɔrɔ, walima muso si tɛ yen nɔ k'i b'i cɛ tɔɔrɔ, fi dunya, diɲɛ kɔnɔ yan nɔ. Muso o muso, e b'i cɛ de tɔɔrɔ diɲɛ kɔnɔ yan nɔ, ko illa qalati zawjatuhu min hurul aini, fo o k'a sɔrɔ i cɛ in, muso minnu b'a bolo alijinɛ kɔnɔ, hurul ain yuzi, u b'a fɔ o muso minnu bɛ alijinɛ kɔnɔ, hurul ain na, ko muso o muso n'i b'i cɛ tɔɔrɔ, nin kumakan ye, a bɛ don, a bɛ fɔ i ma la, alijinɛ muso b'a fɔ i ma la tu'zihi qatalaka Allah, Ala k'i ta tiɲɛ. U b'a fɔ muso in ma, Ala k'i ta tiɲɛ, kan'a tɔɔrɔ, kana mumini tɔɔrɔ, Ala k'i ta tiɲɛ. Fa innama huwa indaka dakhir yushiku an yufaraka ilayna. A ko i k'a dɔn ko cɛ in b'i bolo lasago de la dɛ, dɔɔni i n'a bɛna fara, a bɛna ka tara anw ma. O tuma ko muso o muso n'i cɛ tɔɔrɔ, nin dangani maliko arijinɛ kɔnɔ muso b'a k'i la. Maa si tɛ furumuso hakɛ dɔn arijinɛ kɔnɔ, a ka ca cogo min na, k'a fɔ don o don k'olu bɛ e danga i cɛ ka tɔɔrɔ sababu la. O tuma na, i b'a ye barika bara fɛn bɛɛ la, dangali ninnu sababu de don dɛ. O tuma, muso, a y'a lajɛ, an ka segin an yɛrɛ ma, an ka segin an danbe ma, an ka segin an ka kɛcogo ma, an ka ko lajɛ ɲɛ ko ji ɲɛma jɔlen na, yaasa an ka cɛw bonya, an k'u sago ɲini k'a dɔn, an k'o kɛ min man di cɛw ye, an k'o layi k'o to yen nɔ, yaasa an bɛ se ka den barikama sɔrɔ cogo min na, yaasa du ninnu bɛ se ka barika cogo min na. O tɛmɛnen kɔfɛ, wa qala Dawud alayhi salatu wassalam, Dawud, nabiyullahi Suleiman fa de don, nabiyullahi Dawud alayhi salatu wasalam, a tɔgɔ nana Kuranna kɔnɔ sen caman, Ala ka kira de don, a ka nabima de don, i y'a faamuya? Almar'atu, ale de ko ko almar'atu so, ko muso jugu, ala ba'aliha, a cɛ kan, muso min n'a ka jugu a cɛ kan, i y'a faamuya? Ko a misali ka hamuli thaqili, k'a bɛ n'a fɔ doni girin de ye, ala sheikhin kabirin, cɛkɔrɔba ka, mɔgɔ min kɔrɔla, si kɔrɔbayara kosɛbɛ. I b'a dɔn maa min si kɔrɔla kosɛbɛ, a bɛ sensen na n'a senw ye, a bɛ sensen na yaasa a ka se ka taama yɛrɛ. N'i ye doni ba sigi o kunna, o bɛ cogo di? I b'a dɔn o ka gɛlɛn dɛ, o ka gɛlɛn dɛ. O tuma, o ka gɛlɛn cogo min na, ko muso o muso n'i kɛra muso jugu ye du kɔnɔna na, i y'a faamuya, e tɛ fɛ ka hɛrɛ kɛ cɛ ye, i tɛ cɛ ka dunanw fɛ, i t'a denw fɛ, i t'a ka baarakɛlaw fɛ, i t'a ka kalandenw fɛ, i t'a jɛɲɔgɔnw fɛ, i ka jugu, i y'a faamuya, o tɛ hɛrɛ ye. O e juguya, mun nafa bɛ juguya la? Hali maa minnu y'a kɛ ka ɲɛ bi, diɲɛ y'olu kamana gan, kuma tɛ e mana fɔ k'i b'a kɛ juguman ye. I b'i yɛrɛ mako sa, i b'i denw mako sa, i yɛrɛ ti lafiya wa i denw ti lafiya. I y'a faamuya? O kuma na, ko o doni girin man'o da cɛkɔrɔba kunna de, ko o ka girin muso jugu cɛ kunna de, k'o ka girin ni o ye. O kuma na, an bɛ Ala deli, Allah subhanahu wa ta'ala ka diinɛ in faamuya cogo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma. Parce que Nuhu mun de la n k'a fɔ Dawud ale ye nin de fɔ ko muso jugu, i y'a faamuya, ko a ka jugu ka tɛmɛ cɛkɔrɔba i ka doni giri d'a kunna, mɔgɔ min kɔrɔla kosɛbɛ. Wa qala Luqman Alhakim, Luqman Alhakim ko, Luqman ale fana ye mɔgɔ de ye. Ayiwa, khilafu b'a la bayna al ulama, dɔw ko kira, dɔw ko kira tɛ, dɔw ko nabima, dɔw ko nabima tɛ. I y'a faamuya? Luqman a tɔgɔ nana Kuranna kɔnɔna na. Ala ka jɔn ɲuman kɔni de don, hakim de kun don, kɔrɔ ko dɔnnaba de tun don. I y'a faamuya? A ko Luqman ko kodɔnnaba in, a ko a den ma: ya binayi ittaqil mar'a suwa. A ko n den, i yɛrɛ i siran muso jugu ɲɛ dɛ. O kɔrɔ, i janto, kana i muso kɛ muso jugu ye dɛ. Muso jugu min b'a cɛ tɔɔrɔ, a bɛ cɛ fa tɔɔrɔ, a bɛ cɛ ba tɔɔrɔ, a bɛ cɛ balimaw tɔɔrɔ, a bɛ cɛ denw tɔɔrɔ, a bɛ cɛ ka kalandenw tɔɔrɔ, a bɛ cɛ ka dunanw tɔɔrɔ. Hali ni cɛ sigilen bɛ duguba kɔnɔ, ni min bɔra village la ka na jigin cɛ fɛ, a balimadenw n'a fɛnw na, i b'a sɔrɔ a ka tɔɔrɔ bɛ se a bɛɛ ma, hali n'a ka juguya fɛ. I y'a faamuya? A ko a den ma: i siran muso jugu ɲɛ dɛ. Fa innaha yushik qabla al-mashib. Ko wallahi, muso jugu bɛ i si jɛ k'a sɔrɔ i si ma jɛ fɔlɔ. Ni Ala y'i bɛn muso jugu ma, e ne m'a fɔ ko Ala kira ko alayhi salatu wassalam, a ko mata'u dunya wa ati khayru mata'i dunya almar'atu salih. Ko muso, diɲɛ damu, n'a sɔrɔ ko diɲɛ damu bɛ diɲɛ la dɛ, ko muso ɲuman de don. O kɔrɔ, ni Ala y'i jɛ muso jugu, muso ɲuman na, i ma diɲɛ damu si sɔrɔ. Wa n'a ye i garijɛgɛ muso jugu fana na, a ye diɲɛ jahanama dɔ de i kan na. Muso jugu man ɲi dɛ. O kumana, muso, a y'a lajɛ, a ka segin a kɔ, a k'a miiri Ala la, a k'a miiri kira la, a k'a miiri a wolodenninw na, a k'a miiri don min na a bɛna cɛ ninnu kaso, a k'a miiri a fa ni a baw la. Wallahi, n'a y'a janto olu la, ka miiri olu la, ka hakili sɔrɔ, ka segin aw kɔfɛ, aw ye ne bɛna ye ko bɛɛ lajɛlen bɛ nɔgɔya aw kan. I y'a faamuya? Muso jugu ko a bɛ maa si jɛ k'a sɔrɔ si ma ja. Hali i sigiɲɔgɔn, hali muso jugu sigiɲɔgɔn, baara b'a la. I b'a sɔrɔ i ni maa minnu bɛ luwanze kɔnɔ, don o don e bɛ du falen na Ala ni muso jugu sabula. Don o n'a taara yɔrɔ o yɔrɔ, a b'a ka balawu denya kɛ yen nɔ. N'a taara yɔrɔ o yɔrɔ, a bɛ balawu dɔ wuli k'a jɔ yen nɔ. O kumana, juguya man ɲi, juguya man ɲi. I kana to i ka tɔɔrɔ ka se Ala ka nin si ma. Mɔgɔ kan ka i hakili to nin de la. I y'a faamuya? Kana to i ka tɔɔrɔ ka se Ala ka nin si ma. Ni si tɛ yen nɔ, kana to i ka tɔɔrɔ ka se a ma. Juguya man ɲi, nafa foyi tɛ juguya la, nafa foyi de tɛ juguya la. I ka hɛrɛ kɛ mɔgɔw ye, Ala ka hɛrɛ kɛ i ye, a banna. Diɲɛ nin de, ni i bɛ hɛrɛ kɛ danfɛnw ye, hali i kana kɛ silamɛ, n'i bɛ hɛrɛ kɛ danfɛnw ye diɲɛ kɔnɔ, i tɛ sɛgɛn, ayi. Nka n'i ka jugu, hali n'i kɛra mumina de, n'i ka jugu, i tɛ lafiya sɔrɔ diɲɛ na yan. Maa fɔ i tɛ alijinɛ kɔnɔ, mɛ i tɛ lafiya kɔnɔ sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ yan nɔ. I y'a faamuya? A ko tuguni: wattaqi sharara nisa. A ko n bɛ min f'i ye, i siran muso jugu ɲɛ dɛ. I y'a faamuya? Fa innahunna la yad'una illa la yad'una ila alkhair. Ko u t'i wele ka taara hɛrɛ ma fiyewu. Muso jugu, ko i siran ɲɛ dɛ. I kana ka hakilinaw bɛɛ ta dɛ, kana ka décision ta dɛ. A bɛ kararu minnu kɛ, kana baara kɛ n'u ye dɛ. N'a ko i ka nin kɛ, ni sinjitigi ko don, a to yen. N'i faratila, a b'i ni balimaw fara, a b'i ni sinjiw fara, a b'i ni jɛɲɔgɔnw fara, a b'i n'i ka kabila fara, a b'i n'i ka danbe fara. Ni Ala ma fara i kan, walahi, hali ka diinɛ, a b'a yɛlɛma. Muso jugu, a t'i wele ka taara hɛrɛ ma abadan. Muso jugu tɛ maa wele ka taara hɛrɛ ma. Muso jugu tɛ maa wele ka taara hɛrɛ ma. O kumana, ne baw, a y'a lajɛ, a ka cogoyaw yɛlɛma, a ka kɛwalew yɛlɛma, a ka ŋaniyaw yɛlɛma, a ka ɲuman sira ɲini, a k'a dɔn, a ka baara kɛ n'a ye. Wallahi, n'o kɛra, an bɛna lafiya nin diɲɛnatigɛ kɔnɔ yan nɔ. Sugu ka gɛlɛn, jamana kɔnɔna ka gɛlɛn, fɛn tɛ ka sɔrɔ la. Ayiwa, ko bɛ ka caya ka taga fɛ. Aw fana bɛ ka tɔɔrɔ bɛɛ ta k'a da cɛw kan tuguni. A kɛra jahanama ye ka ban. Wallahi, a kɛra jahanama ye. Sinon cɛ bɔra sugu la, sugu ma diya e, n'a nana so kɔnɔ, e kan k'a nɛgɛ na, a bɛ lafiya cogo min na, hakili bɛ sigi cogo min na, a bɛ faamuya sɔrɔ cogo min na. Nka e bɛ tila k'i ka dusukasi fara a kan. Don o don e bɛ ka uniforme ko fɔ k'a fara a kan. Don o don e balima ka uniforme kura dɔ bɛ dilan, i b'o ta k'o fara a kan. Kungo dun ka ca, fɛn tɛ ka sɔrɔ la. Cɛ Cɛ bɛ ka Ala deli nasɔngɔ yɛrɛ ka sɔrɔ ka na du kɔnɔ, mais don o don e bɛ ka problème nati, don o don e bɛ ka ko kura nati, don o don e bɛ ka ko kura nati. Mɔgɔw sirannen don ka se ka balo sɔrɔ wagati min na, o ye diɲɛ ni wagati in de ye. Nka e b'a fɔ ko sanu de ka san ka d'i ma k'e k'o don i la, walima a ka warijɛ dilan k'a d'i ma e k'o don i kan na, walima a ka bazin riche k'a d'i ma e ka don kan na riɲɛ la. O tuma na, a ye jateminɛ dɛ. Walahi, n'a ma jateminɛ, diɲɛ bɛ wuli, a tɛ mɛn an na, parce que gɛlɛya min bɛ diɲɛ na bi, bɛɛ b'a kalama. Ni muso ɲuman bɛ maa maa bolo, e ta bɛ nɔgɔya e kan. Diɲɛ ka gɛlɛn cogo min na bi, ni muso ɲuman bɛ maa min bolo, o de bɛ se k'a nɔgɔya i kan. N'i nana, a bɛ se k'i nɛgɛ, a bɛ se k'i lafaamuya. Hali n'i ye fɛn wari di a ma, taa nin san, n'a ka ca a ma, a ka ca la, a b'a fɔ ko gɛlɛya b'a la, dɔ bɔ a la, nin bɛ ne bɔ, nin bɛ denmisɛnninw bɔ, nin bɛ du kɔnɔna bɔ, k'a sɔrɔ a tɛ k'a kɛ ni juguya ye, a tɛ k'a kɛ ni du kɔnɔdenw juguya, a tɛ k'a kɛ ni fɛn wɛrɛ, a bɛ k'a kɛ ni ŋaniya ɲumanya de. Parce que dɔw fana bɛ yen, i b'a sɔrɔ u bɛ damatɛmɛ wale de kɛ. Fɛn min bɛ 100 bɛ fɛn bɔ, u bɛ taa 200 saba minɛ o la. Bon, ni waati ka gɛlɛn, muso ɲuman, ale b'a dɔn 100 b'a bɔ, a bɛ se k'a fɔ yɛrɛ, ayiwa, 200 bɔ a la, 100 bɔ a la. O kumana, musow tɛ kelen ye. Bon, musow, f'a ka taa nin sira ninnu de fɛ, f'a ka taga nin sira ninnu fɛ. Walahi, ni cɛ dar'i la siɲɛ kelen, a tɛ tigi la abada. I mana cɛ nɛgɛn ka danaya ko ko kelen k'a ɲɛna, a tɛ tigi la abada. Hali ni maa min y'a fɔ ko nkalon de don. I y'a faamuya? Luqman al-Hakim a ye mun fɔ, o ye nin de ye, ko a ye siran muso jugu ɲɛ, ko muso jugu tɛ maa wele ka taara hɛrɛ ma abada, a t'i wele ka taara hɛrɛ ma. A ko tɛmɛnen kɔfɛ, tazawaja rajulun min salihina imra'atun fakanat tu'zihi bi hadithin. A ko cɛ dɔ tun bɛ yen nɔ, Ala ka jɔn ɲuman de tun don. Ala ka jɔn ɲuman in, a ye muso dɔ furu. A kɛlen ka muso in furu, muso in tun b'a tɔɔrɔ ni kumakan ye. Wa tahammala, a ye ani a ka baara, a bɛ muso cɛ in tɔɔrɔ n'a ka cogoyaw n'a ka lamaga lamagaw ye. Fatarakaha, cɛ in y'a lajɛ k'a to yen nɔ pewu, ka muso in to yen nɔ. Wa zahaba yub'idu rabbahu fi sawmatin, a taara ka taa kuluwo dɔ ɲini ka taa dɔ kɔnɔ, a b'a ka Ala bato la yen nɔ, ka muso in n'a denw to so kɔnɔ, k'u layi k'u to yen nɔ, yaasa a bɛ se ka kisi a juguya tɔɔrɔ ma cogo min na. Bi batnil jabal, ni kuluwo dɔ kɔnɔna ye. I y'a faamuya? Cɛ in mɛnna yen nɔ, a b'a ka bato la, a ye muso in to yen nɔ, parce que muso in ka tɔɔrɔ bonyana a kan kosɛbɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. I y'a faamuya? Hatta mata, fo cɛ in taara sa. Cɛ nana fatu kuluwo in kɔnɔna na yen nɔ. O y'a sɔrɔ kɛsu dɔ b'a bolo yen nɔ. Walam yatruku min hutami dunya ghayra sunduqin saghira, ko kɛsu fitinin dɔ tun b'a bolo, a ma foyi to diɲɛ kɔnɔna na yan nɔ fo kɛsu fitinin kelen, a y'o de to. I y'a faamuya? Ale fatura kuluwo kɔnɔ ka muso ni fɛnw to dugu kɔnɔ. O y'a sɔrɔ cɛ ka du bila ka taa yɛlɛma kungo kɔnɔ, mɔgɔ tun t'a yɛlɛma kun dɔn. Komi n y'a fɔ cogo min na, ni Ala y'i gerijɛgɛ muso jugu la, aa, baara b'i bolo dɛ. Walahi, ni Ala ma fara kan, i bɛ du to a ye. Ɛ, an b'a fɔ ko nin cɛ in taara yɛlɛma kungo de kɔnɔ wa? Cɛw bɛ yen bi, n'o bɔra depuis sɔgɔma k'u taara sugu la, Ala ni muso ka jugu, u ti si du kɔnɔna ma dɛ. Ni sugu jiginna, u bɛ ti barokɛyɔrɔ la, u bɛ taa gɛrɛn dɔ la, wala u bɛ taga da yɔrɔ dɔ la, wala u bɛ taa kɛ maa dɔ kɔni fɛ yen nɔ, yaasa u kana don so kɔnɔ ka muso yɛrɛ to a ɲɛ na. Ala ni muso ka juguya fɛ, o y'a i b'a sɔrɔ muso ka jugu, ale bɛ se ka don du kɔnɔ abadan, a bɛ t'i miiri yɔrɔ dɔ de la fɔlɔ, a bɛ t'i miiri yɔrɔ dɔ de la fɔlɔ. Munna a tɛ na? Parce que muso ka jugu. E, n bɔra dugu kɔnɔ, n ma fɛn sɔrɔ, gɛlɛya bɛ yen nɔ, n ka taa so kɔnɔ, n ka taa lafiya. Ayi, muso jugu fana bɛ yen nɔ, n tɛ se ka taga, parce que ni n taara, a bɛ taa du kɔnɔna kɛ n bolo jahanama ye. O kama, n ka to bolon kɔnɔ, a b'o fisaya o ye. O kuma na, muso, n'i bɛ jateminɛ kɛ i cɛ la, walahi, i man kan k'i cɛ tɔɔrɔ, parce que a jateminɛ, muso caman de bɛ yen nɔ, o ma cɛ sɔrɔ. E min ye kelen min sɔrɔ, i t'i janto o la, i k'i hakili t'o la, i k'a nɛgɛ k'a lafaamuya, i ka ko nɔgɔya kan, yaasa a na se k'i ka dépense ta, yalasa a na se k'i ka dépense ta. Ayiwa, nin cɛ in, komi taa yɔrɔ wɛrɛ t'ale bolo, a ye kuluwo de sɛgɛrɛ ka t'i da yen nɔ. A tagalen kuluwo in kɔnɔna na yen nɔ, a fatulen, a ma foyi to fo kɛsunin kelen. Fahumila sunduk ila zawjati, u ye kɛsu in ta ka taara furumuso ma ka n'a di a ma. I y'a faamuya? Olu bolo sa ko fɛn bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ. U girinna sa, o dɔw kɔnɔ sanu de b'a kɔnɔ, dɔw kɔnɔ wari de b'a kɔnɔ, f'u nana ka na kɛsu in ci. Falamma fatahatihu wajadat bihi warakatun saghira maktuban fiha, u y'a sɔrɔ papiye jɛmanin dɔ b'a kɔnɔna na. U ye kɛsu dayɛlɛ, olu kɔnɔ, olu kɔni bolo sa ko sanu ni wari de b'a kɔnɔ. U y'a sɔrɔ foyi t'a kɔnɔna na fo papiye jɛmanin kelen, o de b'a kɔnɔna na. O papiye jɛmanin min b'a kɔnɔ, sɛbɛnni dɔ bɛ o sanfɛ. O sɛbɛnni ye mun ye? Ee, dɔ b'a filɛ ko a ye nafolo dɔ to yɔrɔ la, ko a y'o de sɛbɛn a kan. A ye u ye papiye bɔ ɲɔgɔn na. A ko cogo di? Papiye in kɔnɔna na, sɛbɛnni b'a kɔnɔ, a ko: la tatazawwaj imra'atan tu'zika bilisaniha wa af'aliha. A ko jama bɛ min fɔ aw ye, aw kana muso furu, muso min b'aw tɔɔrɔ n'a nɛn ye walima a ka baara ye. Ee, dɔw ko nin kɔrɔ ye jumɛn? Ee, dɔw ko an ba min filɛ a bolo, o de y'a tɔɲɔ ka se a dan bɛɛ lajɛlen na. I y'a faamuya? O kɔnɔ, ba ka lebu bangera, a dɔnna ja kun tɛ ka ɲuman kɛ cɛ in na. O de ye cɛ boli kun ye ka taa kuluwo kɔnɔ. O de y'a to cɛ ye dugu bila, o de y'a to to ye cɛ ye du bila ka taa diɲɛ fɛ. O kumana, muso jugu bɛ maa dɔw bolo, i b'a sɔrɔ olu bɛ dugu kɔnɔ, ala ni u tɛ se ka boli ka muso in tɔ, nka han, u tɛna so joona dɛ. U b'u da de fo ka taa fɛn min kɛ, u tɛna joona, parce que a b'a dɔn muso jugu b'a ɲɛfɛ. Ne m'a fɔ cɛ bila ko jugu dɔw bɛ yen, parce que an delila k'a fɔ ka tɛmɛ, cɛ dɔw fana bɛ, olu ye yaalakɛlaw de, u taacogo yɛrɛ de ye. Ne kan tɛ olu muso ma dɛ, i y'a faamuya? Cɛ ɲuman dɔ fana bɛ yen nɔ, i b'a sɔrɔ olu fana muso kɛn bɛ k'u tɔɔrɔ, o kɛn bɛ ka du kɔnɔna tigɛ u la. Komi cɛ dɔw fana bɛ yen nɔ, mɔgɔlankolonw de don, u tɛna so abada, u bɛ bɔ bitigi kɔnɔ, u bɛ t'u da yɔrɔ wɛrɛ fo ka dugu tila. U mako tɛ muso la, u mako tɛ den na. Ayi, n kan tɛ olu fana ma. O kumana, a bɛɛ maa bɛ yen, a bɛɛ mɔgɔ bɛ yen nɔ. An bɛ Ala deli fɛn min na, Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen ye, ka danganiya di an ma, ka limaniya di an ma, ya Rabbi. N'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ, tazawwaja arabiyun imra'atun fakanat tu'ziha. Ko muso dɔ fana kɛra baadi, a ye baadiyaka dɔ furu, cɛ dɔ. A kɛra muso in a b'a tɔɔrɔ. Fatalaqaha, a ye muso in furu sa. Summa anshada, o kɔfɛ, ayiwa, a ye dɔnkili da. A ko: zahaba alhimaru bi ummi amru, ko fali taara ni Amuru ba ye. Fala raja'ata wala raja'a alhimaru, ko seginin tɛ Amuru ba ye, wa seginin tɛ fali fana ye. U bɛɛ taara, u si tɛ segin bilen. I y'a faamuya? O kuma na, o kɔrɔ a y'a bila pewu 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 pewu. Muso jugu man ɲi dɛ. Ya Rabbi, Ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi a ma. O kuma na, bi walanda in, an bɛna lajɔ yan nɔ. Farikolo sɛgɛnnen don, ko caman caman de bɛ yen nɔ. An bɛ dugawu ɲini aw bolo, a ka dugawu kɛ an ye. Ayiwa, an fana bɛ dugawu kɛ, Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen, ka sababu ɲuman di an ma. Ya Rabbi, Ala k'an garijɛgɛ fɔ ka haminanko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya. Ala ka sababu ɲuman k'an bɛɛ, Ala k'an ka dugawu bɛɛ jaabi. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.